Kuma la heure min na, l'heure est très grave. Ne baara lamɛnbagaw, Guillaume Baffory Soro, le futur président de la Côte d'Ivoire, masa min Ala ye, il est parti voir son homologue. Il est parti voir son homologue, Ibrahim Traoré. A ye aw ma kuma in mɛn o. Ne ko n ko Guillaume Baffory Soro, a tagara Abidjan, ale mun bɛna kɛ Abidjan, a taara Burkina Faso, ale mun bɛna kɛ Abidjan président kura ye, a taara a baarakɛɲɔgɔn, a filan, a baarakɛɲɔgɔn, a taara a voir, n'o ye Burkina président ye, n'o tɔgɔ ko Ibrahim Traoré. Ne bala lamɛnbagaw, wawayi, a tagara Abidjan, a taara Burkina Faso, a taara masa min Ala ye, a taara i bɛ voir. Aa, ko bɛ dugu kɔnɔ sa, ka yɛrɛ la k'a fɔ n ɲɛna ko Alassane Ouattara ko sadiri a ka fanga banna. Masa min ye Ala ye, an bɔra kalama fɔlɔ ko kunun ko attaque dɔ kɛra frontière la Abidjan. O kɛra kunun déjà. Rébellion daminɛna Abidjan ka ban, pour que bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko mun bɛ sen na. La rébellion est déjà commencée en Côte d'Ivoire. C'est fini, hein, c'est fini. Moi, je vous ai dit, avant janvier là, quelqu'un va aller drap. Avant janvier, Alassane va partir. Alassane même sait qu'il va partir. Tout homme qui est conscient sait que Alassane va partir. Pour qu'il y ait donc à fɔ ko nin ko in gravité bɛ cogo min na, Guillaume Soro, il est en train de jouer le président d'ailleurs de la Côte d'Ivoire. C'est-à-dire, il faut que mɔgɔ ka dɔn mun bɛ ka kɛ quoi. Je crois que les gens croient que ça, c'est de l'amusement. C'est-à-dire, Assimi Goïta n'est pas l'ami de quelqu'un. Assimi Goïta, c'est un grand homme. Assimi Goïta, il va gifler le président de la Côte d'Ivoire. Il a déjà giflé. Cette fois-ci, il est en train de punir le président de la Côte d'Ivoire. La même manière qu'il a puni Bazoum pour insulter le Mali, il va punir Alassane Ouattara pour insulter le Mali. A béni soit Ouattara. Il faut pas aller trop loin. I b'a dɔn, Amérique bɛ zana dɔ fɔ quoi, ko yanni ka sira marifa, ko yanni ka sira marifa cira mɔgɔ min na quoi, k'i bɛ sira marifa, mɔgɔ min marifa ci, k'i ka sira o de ɲɛ quoi. I b'a dɔn, bandiw ka mɔni na, mɔgɔ min marifa cira mɔgɔ min na Amérique yan, o bɛ to k'a fɔ ko marifa cira ale la, ale ma sa. Aw k'i bɛ 50 Cent la, 50 Cent tun bɛ dɔnkili da k'ale ye bandit de ye, marifa cira la, ale ma sa. Ɔ, Jay-Z de bɔra ka dɔnkili dɔ da quoi, i kan to ko yanni ka sira marifa cira mɔgɔ min na, k'i bɛ sira mɔgɔ min bɛ marifa ci quoi, k'i kan ka sira o de ɲɛ quoi. C'est à dire, mɔgɔ tɛ ka mun faamuya quoi, Assimi Goïta ni marifa cila ye quoi, a bɛɛ ale ni marifa cila ye. C'est à dire, Assimi de ye Simbo ye, Assimi de ye Simbo ye. Il faut qu'on recule pour mieux comprendre comment l'empire du Mali dirigé par Simbo, comment il dirige. N'i y'o faamu dɔrɔn, i b'a dɔn k'a fɔ ko Assimi tɛ mɔgɔ si ka molobaliya la. Il faut remarquer, jamana o jamana ye Mali dɔgɔya, a y'a bɛɛ président bɔ fanga la. Est-ce que a bɛ kɛ nin faamuya? Aw bolo ko nin ye kulonkɛ de ye wa? Mais il faut seulement observer. Bazoum ne ma bɔ ka Mali nɛni yan. Bazoum est sorti insulter le Mali comme il veut. Qu'est-ce que Assimi a fait comme retour? Il a enlevé Bazoum au pouvoir. Parce que pour Assimi quoi, k'i bɔ fanga la, un coup de dos quoi. C'est-à-dire, ce qui inquiète, c'est-à-dire, ce qui préoccupe Assimi, qui va mettre à ta place? C'est-à-dire, k'i bɔ fanga la, o ka nɔgɔ Assimi bolo ni diɲɛ fɛn bɛɛ. C'est-à-dire, a bɛna mɔgɔ min bila i place la de, o de b'ale tɔɔrɔ quoi, o de b'a kɛ, o de b'a jɔrɔ. Et pour que a ka dɔn k'a fɔ ko n tɛ ka nkalon tigɛ. Et il faut reculer encore. A y'a lajɛ forotigi, aw hakili tɛ forotigi la, cɛ jan. Hakili tɛ cɛ jan na, a tonton. Et quand il a mis son tonton au pouvoir, tonton Fɛsi dɔrɔn ye Bandaw, Bandaw Fɛsi janbɔ dɔrɔn ye, i ka cɛ ka t'i labɔ foro la k'i bila fanga la. An b'a mun kalama Bandaw ko typico malien ka kɛ Fɛsi janba dɔ ye ka t'i i kun siɲɛ Faransi kɔrɔ. Et qu'est-ce qu'Assimi a fait? N'a cɛ a ma Bandaw bɔ fanga la un coup sec ka yɛrɛ sigi. C'est-à-dire, enlever ces bandits au pouvoir là, c'est très facile pour Assimi Goïta. Donc, la même manière qu'il a giflé Bazoum là, a bɛna o kelen de kɛ Alassane Ouattara la. Donc Alassane est en train de regarder son remplacement. Bon, comme y'o taw bɔ fɛnɛ, n bɛ taga n'o yɔrɔ wɛrɛ. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Assimi bɛ mɔgɔ, i b'a dɔn Assimi wa, e cɛ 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 e cɛ Assimi tɛ kulonkɛ ɲɔgɔn ye, Assimi tɛ e cɛ Assimi, c'est-à-dire Assimi n'est quelque e non Assimi ye non Assimi cɛ non Assimi tɛ mɔgɔ gansan ye, a bɛɛ nana na kɛlɛ cɛ. Parce que aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ quoi, a bɛ mɔgɔ mɔgɔ replacer, a bɛ ka remplacement yira. Il te montre ton remplacement. Il faut regarder Modi. Et c'est pas Modi qui est le ministre de Défense. Et d'après les gens, c'est Modi même qui a fait le coup d'État. À Bazoum. Ah, mais oui, Tchani de Blaye. Il va bien. Donc, le replacement, Assimi te montre, avec un replacement, il y en a quatre fois. Et on peut pas donc faire coup d'État clé. C'est fait que Assimi et IB étaient où? Ils étaient en Russie. Mais quand le coup d'État s'est fait, dont on là, ils ont été très clairs. Ils disent que c'est IB et Assimi Goïta. Ils n'ont pas menti. Ils n'ont pas menti. Il n'y a pas de faux rumeur. Il n'y a pas de faux rumeur. C'est-à-dire, quand tu recules, tu peux bien sauter. C'est-à-dire, c'est la coffre, c'est qui parle, quoi. Donc, qu'est-ce qui se passe encore? C'est pas le même film. C'est le même scénario. Au film, même film, ça commence d'abord avec des visites. Après des visites, il y a coup d'État. Yako, Yako, hey, Yako, Yako, Yako. Diafou, tu toi, tout là. Hey, descend. Hey, on met un film de la Dieu en direct live. Ne bala ne baba. Tellement que Alassane Ouattara b'a dɔn k'ale bɛ bɔ fanga la. Alassane a tremblé. A Bénard la chrétien, le monsieur, il est tombé malade. D'après les informations, il est en France, il est gravement malade. Il est gravement malade. C'est-à-dire, a ka hypertension. Tu sais, il a plus de 80 ans. Quand il a vu que Guillaume Soro est de deux pas de lui, le vieux père, le mort, il est tombé malade. Il est tombé malade. Donc, pour qu'il y ait un fort, qu'on ait analysé nous, je n'ai jamais dit que Guillaume Soro est de retour. J'ai dit le futur président de la Côte d'Ivoire. Il faut écrire ça. Hein. Il est le futur président de la Côte d'Ivoire. Le futur président de la Côte d'Ivoire. Il est en train de faire des visites cordiales avec ses homologues. Oui, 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 avec ses homologues. Que cela soit très clair, on ne doit pas douter de ça. Hein. Donc, de ce fait, Guillaume Baffory Soro, a taara, il me voir, a taara, il me voir, pour qu'il y ait un fort, que Alassane Dramane Ouattara là, c'est inévitable. Foyi t'a bali fo Ala Ousmane Ouattara ka masakɛya yɛrɛ dɔrɔn. Masa min Ala ye Guillaume Baffory Soro ani IB ye mun fɔ, c'est ça qui est le plus important. U bɔlen kuma la, Guillaume Baffory Soro u ye kuma min fɔ, a bɛ bɔ k'a ɲɛfɔ. Il y a des mots clés dedans, ce qu'il a dit. Donc n bɛna o de ɲɛfɔ ɲɛna. I'm gonna analyze everything he has said. Voilà les deux présidents. Le président de la Côte d'Ivoire et le président de Burkina Faso. Le voilà devant vos yeux. Allez, allez. C'est-à-dire, ça, c'est les homologues. Voilà. On veut plus de goudris au pouvoir. On veut plus des gens avec gros ventre au pouvoir. C'est fini. Dombolo, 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 Dombolo. C'est fini. Hein? Donc, je vais vous avertir. En dormant, ne ferme plus vos yeux, les Ivoiriens. Parce qu'on ne sait pas à quel moment ça va souffler. Je vous jure. Je vous jure, hein, je suis en train de vous prédiquer. Je ne vous ai jamais menti. Il ne faut pas dormir en Côte d'Ivoire. Il ne faut pas dormir. Hein, parce qu'il n'a le président, le futur président de la Côte d'Ivoire, il est en visite cordiale avec ses homologues. Il s'appelle Guillaume Baffory Soro. L'air est grave. Et le rébellion est déjà commencé en Côte d'Ivoire hier. Je vous jure, il y a déjà des gangbans dans les frontières. C'est comme ça que Guillaume bouge. Guillaume n'est pas camarade de quelqu'un. Il dit que je ne veux plus fuir, je ne veux plus reculer. Vous croyez qu'il va aller s'asseoir au Niger et manger du cricket au Niger et il s'assoit, il dit ok, je suis Ivoirien, je suis de Niger. Vous croyez que Guillaume Soro, il est comme Boubou Cissé? Non, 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 non. Guillaume Soro, il est en mission. Il est en train de faire des visites d'État. Il est en train de faire des visites entre les chefs de l'État. Quelqu'un qui est en exil, là, il ne fait plus ça. Il est représenté comme l'ancien premier ministre de la Côte d'Ivoire. Il est le dignitaire de la Côte d'Ivoire. Il est en train de prendre la place de la Côte d'Ivoire, d'Alassane Ouattara, devant Alassane Ouattara. C'est-à-dire, c'est ça l'analyse. C'est Guillaume Baffory Soro qui contrôle la communication actuelle en Côte d'Ivoire. Au lieu de parler de Coupe d'Afrique de la Côte d'Ivoire, on parle de Guillaume Soro, le futur président de la Côte d'Ivoire. Au lieu de parler du président de la Côte d'Ivoire, on parle de Guillaume Soro, le monsieur qui va venir diriger la Côte d'Ivoire. Il n'y a plus de pouvoir en Côte d'Ivoire, c'est fini. Ah bah non, même les Ivoiriens savent qu'Alassane n'est plus président. Tout le monde le sait. Alassane même sait qu'il n'est plus président. Mais le monsieur, il est malade, je vous jure. Il est en France, gravement malade. Avec un tous les gens qu'il a assassinés là, avec un un à un, dent par dent. Donc l'air est grave. Pour que la que je ne suis pas là à m'amuser, il faut écouter Guillaume Baffory Soro. A b'a lamɛn A été reçu en audience par le président de la transition, le capitaine Ibrahim Traoré. Guillaume Soro a exprimé sa satisfaction d'être à nouveau au Burkina. Le compte rendu de l'audience avec Jérôme Tindan. Guillaume Kigbafori Soro, reçu par le chef de l'État burkinabé, le capitaine Ibrahim Traoré, l'ancien premier ministre et ancien président de l'Assemblée nationale de Côte d'Ivoire, reçu à bras ouverts au pays des hommes intègres, l'instant est solennel et même chargé d'émotion pour celui qui a également été ministre de la Défense d'avril 2011 à mars 2012. Je foule le sol du Burkina Faso, c'est avec beaucoup d'émotion. Vous savez, j'ai été 5 ans durant loin du continent africain en exil. Et comme je me plais à le dire, c'est tellement saisissant de voir que je peux fouler à nouveau le sol du Burkina Faso grâce à un gouvernement militaire. Là où, je vous le signale, nous Ko Guillaume Soro a été reçu par le président de la République de Burkina Faso avec les bras ouverts. Eh, alors, toi, ça. C'est-à-dire, mes chers compatriotes, je ne suis pas là à m'amuser. Voilà, la guerre a été créée à l'heure dont je vous parle entre la Côte d'Ivoire d'Alassane Ouattara et le Burkina de Ibe Traoré. Mes chers compatriotes, ça c'était un moment très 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 significant dans l'histoire de notre continent. La guerre a déjà été déclarée entre le Niger et la Côte d'Ivoire d'Alassane Ouattara. Donc Guillaume Soro, après ici là, il va aller où? Il va aller voir le chef des chefs, le Simon des Simos, Assimi Goïta, le lion du Sahel. C'est là maintenant, ça va prendre fin. Il faut regarder le jeu, comment ça s'est passé. Guillaume a commencé d'abord en Russie. Après Russie, il est venu au Niger. Après Niger, il est parti au Burkina. Après Burkina, il va aller au Mali. Et voilà les pays qui contrôlent l'Afrique. Donc Alassane va partir. Alassane même sait qu'il n'est plus président. Alassane n'est plus un président. Hein. Alassane, il est plus qu'un farfelu qu'un président. Donc l'air est grave, mais c'est une bonne chose. Donc Guillaume Baffory Soro, il a été reçu avec des bras ouverts. C'est ça le mot-clé ici à retenir. Avec des bras ouverts. Ça, c'est très très important. Ça, c'est très très important qu'on doit se souvenir. K'u y'a kunbɛn, u bolo wagalen ka nafa ka ni fɛn fɛn y'a diya Burkina a bɛɛ y'a ta ye. S'il n'y a pas de limite, et puis ale kanto ko ça fait vibrer le cœur, ale bɛ se ka tɔgɔma ka yala Burkina dugukolo kɔ kan, i ye faamuya que ça dit ko et puis ko jɔn y'o kɛ, ko sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la, o de y'o k'ale ye quoi. Mais on écoute encore le futur président de la Côte d'Ivoire, ou d'ailleurs le président de la Côte d'Ivoire. Là où, je vous le signale, notez-le, écrivez-le, les gouvernements prétendument démocratiquement élus ont refusé de reconnaître le droit du citoyen que je suis, du Ouest africain que je suis. Gratitude et reconnaissance au peuple burkinabé, le ministre ivoirien de la Communication, de 2004 à décembre 2005, est surtout impressionné par la hauteur d'esprit du président Traoré. J'ai été, disons, impressionné par sa grande vue des questions sous-régionales. Et je peux vous dire que j'ai bénéficié de ses sages conseils en ce qui concerne, n'est-ce pas, C'est là la guerre a commencé. Non, il y a des mots ici à analyser. Non, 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 non. Non, il n'y aura pas la paix en Côte d'Ivoire. C'est impossible. Non, la face en Côte d'Ivoire. Je déteste de dire, hein. Ate comme me fait mangan Abidjan, c'est pas mon intention, hein. Mais je suis un analyseur. Je veux pas que ndina makun galonkan, ndina makun tiekan. Je suis un analyseur. C'est les leaders qui sont en train de parler. C'est-à-dire, quand les leaders parlent, ils disent des choses. Et ces choses ont des poids, ont des capacités. Guillaume Soro vient de dire que et IB a des vies, il a des vies lointaines quand ça vient de notre continent. Et j'ai reçu ses conseils. Donc, ça c'est du coup d'État. Ça c'est du coup d'État. Ils vont faire coup d'État, je ne dis pas Guillaume Soro, ça je ne vais même pas manger mon mot. Ils vont faire coup d'État à Alassane Ouattara. Ce qu'Abidjan a à faire, Abidjan peut faire ça. L'alade qui Alassane a là, il peut aller chercher ses alades. Mais là, il y a la guerre entre ces trois pays contre la Côte d'Ivoire. C'est aussi simple que cela. C'est-à-dire, si tu veux, il faut dire comme tu veux. Il va faire la photo, mais pas photo là. Il faut arrêter, il m'a fort. Ni guerre. C'est-à-dire, il a dit qu'il a reçu ses conseils. Quel conseil? Pourquoi il va conseiller Guillaume Baffory Soro? Guillaume Baffory Soro, il vient aller à Foucault, il a fait 5 ans en exil. Voilà un monsieur qui vient tout juste d'arriver. Donc, pourquoi il va conseiller Guillaume Soro? Pour rendre quoi? Guillaume n'est pas intermédiaire entre la Côte d'Ivoire et le Burkina Faso. Guillaume ne fait pas partie du gouvernement actuel gouvernement de la Côte d'Ivoire. Donc, pourquoi il veut conseiller Guillaume Soro? C'est ça, un homme intelligent doit se poser. Il conseille Guillaume Soro parce qu'ils ont des visions stratégiques. Ils ont des visions stratégiques quand ça vient de notre sous-région. Moi, je vous ai dit que an diana kila nɔgɔna kɛmɛ minɛ kila nɔgɔna kelen tɛ fila saba naani fo kɛmɛ kɔntɛni k'an faga tant que an ma kɔgɔji yan fan in dɔ minɛ ka k'an ta ye 100% avec des relations gagnant-gagnant an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que mun de la an b'a dɔn tubabuw ye farafin fara cogo min c'est ils nous ont séparés. Donc cette séparation là, c'est Alassane Ouattara. C'est Alassane Ouattara, c'est sans exception. Donc il faut qu'il aille, il aille. Donc yɔrɔ min na Guillaume b'a fɔ ko IB a des visions très lointaines quand ça vient de notre sous-région. Cela veut dire que il veut plus Alassane là où il est. Ça c'est un. Deuxièmement, le monde donc j'ai reçu ses conseils. Mais qui est Guillaume Soro pour que IB lui donne des conseils? Guillaume, il est le président de la Côte d'Ivoire. C'est Guillaume qui va construire la Côte d'Ivoire avec Alassane Ouattara, avec IB. C'est Guillaume qui va construire la Côte d'Ivoire avec Assimi Goïta. C'est Guillaume qui va construire la Côte d'Ivoire avec le Niger. C'est ça la réalité. C'est ça la réalité. C'est aussi simple que cela. Voilà des conseils. C'est-à-dire, on va te mettre là-bas, tu seras le président, Alassane va partir, mais quand tu deviens président, voilà comment ça va se faire. Vous avez tous entendu IB quand il était en Russie. Il dit, tant qu'on a les mêmes partenaires, nous, on va vous supporter. Tant qu'on a les mêmes partenaires, tant qu'on a les mêmes partenaires. Donc voilà Amto, l'organisation militaire Treaty of Africa. Donc, le mot là, j'ai reçu des conseils, ça veut dire que Alassane Ouattara va de où? On écoute. En ce qui concerne, n'est-ce pas, la construction de la paix, de la réconciliation de la sous-région, nous avons longuement échangé. Et Allah, et Degala, et Degala, et la hawla wa la quwwata illa billah. Ni fiye Borami, fiye Duma, ni fiye Yurgoulé, fiye Duma. J'ai reçu ce conseil à ce qui concerne la paix dans la sous-région. Hey! Donc, je reviens encore à ce que je disais. Est-ce que Guillaume, il est porte-parole de quelques pays? C'est Guillaume qui est porte-parole de sous-région. C'est Guillaume Baffory Soro qui est communicateur maintenant qui est l'intermédiaire. Pourquoi la paix dans le sud? Donc Guillaume Soro travaille cette fois-ci pour l'ONU. Guillaume Soro ne veut pas qu'on ait les boulots. Donc, qui Donc, qui est en train de d'amener et des problèmes dans notre sous-région? Donc, de ce fait, c'est Alassane qui est le problème. Donc, c'est Guillaume qui va mettre fin à ces problèmes. Donc, il faut qu'on supporte Guillaume pour amener la paix dans notre sous-région. Mais c'est un mot très dangereux. Les Ivoiriens, il ne faut pas dormir, oh, ça peut être ce soir. Il ne faut pas dormir, oh, ça peut être demain. C'est fini. J'ai dit, il ne faut pas amener Aïssa Tremblay chez vous. Hein. Quand Aïssa Tremblay tombe, ça tremble. Alassane Tremblay. Et Massami Alaï, Guillaume Soro dit que j'ai reçu ce conseil pour amener la paix et la stabilité dans notre sous-région. Ah! Maintenant, ko, agua! Agua! Donc, Guillaume doit amener la paix. Guillaume doit amener la paix. Mais qui est en train d'amener pour qu'il n'y a pas de paix là? Il y a quelqu'un qui est en train de faire du gangouin. Qui fait le gangouin? C'est Alassane Dramane Ouattara. Donc on doit se débarrasser de lui. Il va partir. C'est Guillaume qui va le faire partir. Le futur président de la Côte d'Ivoire ou bien le président de la Côte d'Ivoire. On écoute encore. Dante fait son analyse. De la sous-région. Nous avons longuement échangé. Longuement. Et je me réjouis, hein, de voir que le Burkina Faso bénéficie, n'est-ce pas, d'un leadership que je qualifierais d'éclairé. Un leadership éclairé, il est soutenu par un peuple résilient et combatif, le Burkina Faso d'aujourd'hui force l'admiration, clame l'ex-ministre d'État ivoirien en charge de la reconstruction et de la réinsertion. Mes félicitations et mes admirations au gouvernement et au peuple du Burkina Faso. Vous avez mené un combat intense, important contre le terrorisme dans votre pays. Je me souviens, il y a quelques années, tout le monde pensait que le Burkina allait s'écrouler. Or, le Burkina aujourd'hui, à ce que je constate, non seulement a montré une capacité de résilience importante, mais aujourd'hui en train de mener des offensives victorieuses. Et c'est nous autres qui étions loin en exil qui pouvons apprécier la capacité et l'importance du combat que vous avez mené. C'est pourquoi je veux féliciter les forces armées du Burkina Faso, le peuple du Burkina Faso, mais surtout porter mon message au peuple du Burkina Faso. Les Burkinabés, vous savez, je l'ai dit, c'est ma deuxième patrie. Je suis frappé par le fait que c'est un peuple généreux et hospitalier. Apporter son soutien. Un peuple généreux et hospitalier. Il regarde le message présidentiel de Guillaume Baffoe. C'est-à-dire, il est déjà, c'est-à-dire dans son corps là, c'est lui le président de la Côte d'Ivoire. Dans sa tête, il est déjà le président de la Côte d'Ivoire. C'est-à-dire dans son âme, il est déjà le président de la Côte d'Ivoire. C'est-à-dire, il a déjà clémé. À quoi. C'est-à-dire, Guillaume ne voit personne en Côte d'Ivoire à l'heure actuelle. Il est en train de parler comme le chef de l'État de la Côte d'Ivoire. Il est en train, il dit, allez, la barre là, président du conseil d'Allemagne, conseil mis avec la sous-région Franonka. À la fin, journaliste ko aller la sous-région Franonka. Donc tout ce que Alassane a gâté là, au pays des cocotiers là, le vrai fils natal des pays des cocotiers, il va venir régler tout. Donc ni me ah ouais, il me fait un futur mais le futur ko banare. Non, faut être une coffre. Alassane va partir, Guillaume Soro va venir diriger la Côte d'Ivoire, c'est inévitable. Mais Guillaume Baffoe Soro, il est tellement en forme. Ah, il a perdu tous ses poids là. Le gros ventre qu'il avait là, il n'a plus de ventre. Il est en train de prier. Il est devenu mince comme Assimi Goïta. Il est devenu mince comme Ibé. C'est-à-dire, il est en forme. Il est en forme. Il peut courir. Mais c'est-à-dire, il est prêt. Il est prêt pour venir prendre sa place. Eh non, non, mais moi, je suis heureux aujourd'hui. Eh bien, dommage ça. Bikari ça. Eh, Bikari. Là, il a, vraiment. C'est-à-dire, il est content, quoi. Donc, on attend Guillaume Baffoe Soro au Mali. On attend au Mali. Ne bala na bagaw. Guillaume bɛna don min na Mali la, a b'a kɛ Ala kama, a ka Guillaume kunbɛn i n'a fɔ ko masakɛ. Maliyɛnw b'aw deli Ala n'a kira kama. Boubou Mabel ni kulo bɛ na, Seydou Traoré ni kulo bɛ na. Ni Guillaume Soro bɛ don minnu na Mali kɔnɔ, a bɛ bɔ ka Guillaume Soro kunbɛn. A b'a fɔ, c'est à dire saraka min bɛ Alassane ka tagali la, o ye Guillaume Soro kunbɛn cogo di Mali kɔnɔ. Il faut accueillir Guillaume Baffouré Soro, c'est-à-dire comme un roi. Il le désert. C'est-à-dire pour que k'a dɔn ko Ala ye masa ye quoi. Il regarde le monsieur qui était en exil pendant 5 ans. Il regarde comment le monde est en train de parler de lui. On dirait qu'il n'a jamais été en exil. Eh, ya tawakal Allah. Eh, Ala ka ɲi sa la. N'i y'a san 5 ye, a b'a kunfɛ. A nani sisan, tout le monde, chaque jour, qui on parle? Guillaume Soro. Le matin, Guillaume Soro. Le soir, Guillaume Soro. La nuit, Guillaume Soro. Guillaume Soro, Guillaume Soro. Guillaume Soro, Guillaume Soro. Guillaume Soro, Guillaume Soro. Après Assimi Goïta, IB Tchani, Poutine, c'est Guillaume Soro maintenant. Il est rentré dans le jeu. Il est rentré dans le jeu des grands. Il contrôle le média. Il est dedans. Ah, Yako Alassane Ouattara. Eh, ja masakɛ kelen tɛ diɲɛ laban. Donc, on attend Guillaume Baffouré Soro et au Mali ou en Guinée. Peut-être il va aller en Guinée. Je ne sais pas s'il va aller en Guinée. Moi, à la place de Guillaume Soro, je ne vais pas aller en Guinée ou je ne vais pas aller en Guinée. Moi, je ne fais pas confiance à Mamadi Doumbouya. Mais, si il me dit que tu peux aller, ou Assimi Goïta, tu peux aller, tu peux aller. Et puis Tchani. Mais Mamadi, peut-être Mamadi va amener Guillaume pour vraiment et nettoyer tous ces... Et tu sais, quand les prisons, on a fait prison break là, tout ça là. Peut-être Mamadi peut l'envoyer pour nettoyer l'image de Mamadi MP. Tu as vu, non? Vraiment, les bêtes de la Côte d'Ivoire là, les moutons de la Côte d'Ivoire. Je ne parle pas de toute la Côte d'Ivoire, je parle des bêtes de la Côte d'Ivoire. Comme Bathily Fous, les faux comptes là, hein, les bêtes de la Côte d'Ivoire. Les familles. Les bêtes de la Côte d'Ivoire. Voilà un bête de la Côte d'Ivoire. Il me demande combien d'années Guillaume était en fuite. Combien d'années Alassane Ouattara était en fuite. Espèce d'enfoiré là. Des gens bêtes comme toi qui oublient autant vite. Quand Alassane Ouattara était en fuite, quand il était de retour, moi j'étais en Côte d'Ivoire. C'est nous les enfants Doula qui ont organisé le premier discours de Alassane Ouattara à Treichville. En ce moment, peut-être toi tu étais en Zaïre, tu n'étais même pas né. Tu parles à un vieux père. Moi je sais de quoi je parle. Alassane Ouattara, c'était malhonnête. Il va payer le prix avant sa mort. C'est aussi simple que cela. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait comme analyse. Et regarde des bêtes comme ça, combien d'années Guillaume était en fuite. Toi, tu n'as pas entendu chez les Doula. Pour mieux sauter là, il faut bien reculer. Tu n'as pas entendu chez les Doula. On va prendre ces chi là, on va faire sortir. C'est quoi? Je continue à l'heure des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bala na mebagaw an b'o la heure min na, n bɛna n t'o la k'a essayer ka kangari dɔ da jamana ye. An b'a dɔn Kidali ko in, an b'a boliboli la. An b'a fɔ président ɲɛna a k'i jija Kidali mɔgɔw u ka u bɛɛ bolonɔ ta, u k'u bɛɛ bolonɔ ta. C'est très très important, bɛɛ bolonɔ ka taa fingerprint, an b'a fɔ min ma en anglais fingerprint, u ka bɛɛ bolonɔ ta Kidali. Amérique yan, tellement que bolonɔ ta a ka bon américain bolo n'a cɛ, n'i wolola Amérique den, i selen bɛ don encre la k'a su fɔlɔ i ka wolosɛbɛn kan. Américain den nkalon tɛ ta ka da américain den na, américain den senɔ de bɛ taa depuis a bɛ wolo. Donc Kidali yɔrɔ in na, parce que a bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛna essayer k'i infiltrer. Bɛɛ bolonɔ ka ta fingerprint, an bɛ technologie bɔ yɔrɔ min na, an ka bɔ yen, an ka bɛɛ fingerprint, an kana fɔ k'an bɛ Kidali papier, an ka jamana papier di mɔgɔw ma tuguni o cogo la pour que an ka se ka jamana sécuriser. Fallait k'o bɔn disi la. Ça, c'est entre parenthèses. Donc an b'o la heure min na, ne balamɛbagaw, breaking news ba dɔ kɛra an diɲɛ in kɔnɔ. Breaking news min kɛra diɲɛ kɔnɔ, les Houthis, u ka mɔgɔ minnu tɔgɔ ko Houthis di Yemen, olu de nana ka taga bateau ta en otage, mɔgɔ 10 dɔrɔn de don. Les s'emparent des navires israéliens, des images, c'est-à-dire u taara ka bateau de ta en otage k'a yira k'a fɔ comment, c'est-à-dire les Israéliens sont forts en guerre. C'est-à-dire u ye mun kɛ nin, c'était jamais vu. Au bout de quelques 10 minutes, u taara ka bateau bɛɛ ta k'a bɛɛ briquer en temps réel. Ça, ce n'est pas du cinéma, hein. Ça, c'est du temps réel. Ah, L'appareil, il progresse sur le pont supérieur du bateau. Faut regarder ce qui s'est passé. Le Galaxy. Les images sont diffusées par les rebelles Houthis du Yémen. Elles auraient été tournées dimanche. On y voit un hélicoptère s'approcher d'un cargo en plein cœur de la mer Rouge. Une dizaine d'hommes en tenue de camouflage, encagoulés et armés de fusils, descendent de l'appareil et progressent sur le pont supérieur du bateau. Le Galaxy Leader est un cargo qui transporte habituellement des voitures. Quelques instants plus tard, Les hommes s'approchent du poste de commandement et y pénètrent. Ils menacent de leurs armes les membres d'équipage. Aucun ne résiste. Un équipage de 25 hommes, ukrainiens, bulgares, philippins et mexicains. Le cargo est exploité par une entreprise japonaise, mais il appartient à un riche homme d'affaires israélien, Abraham Rami Ungar. C'est pour cela que les Houthis, un groupe soutenu par l'Iran, se sont attaqués au navire. Dieu est plus grand, mort à l'Amérique, mort à Israël, mort aux Juifs, la victoire pour l'islam. Escorté d'une flottille de petits bateaux, le Galaxy Leader a ensuite pris la direction des côtes yéménites. Le gouvernement japonais affirme être en contact avec les Houthis pour obtenir la libération d'équipage. Mais de son côté, un responsable du mouvement a déjà affirmé que tant qu'Israël frapperait Gaza, son organisation continuerait à s'attaquer à des navires appartenant à des Israéliens. C'est ni ça, c'est ni Dieu. Est-ce qu'il y a un ça, c'est jamais vu. Ça, c'est jamais vu. Ni kelen bɛ ka diɲɛ sɔrɔsi bɛɛ dabali ban ni ɛri in na, an bɛ kuma la ɛri in na. Ni ne ye break news ye diɲɛ kɔnɔ. Nin kɛra dimanche don. Nin kɛra dimanche don. Mɔgɔ 10 ka don bateau kɔnɔ, bateau sécurisé jusqu'à la merde. K'a ta en otage au bout de 10 minutes. Ce n'est pas nin tɛ nin tɛ nin tɛ nin tɛ film ye, nin tɛ cartoon ye, nin tɛ cinéma ye, nin tɛ dessin animé ye. Nin réalité de. Ka yira hadamadenw na, c'est-à-dire comment l'armée israélienne est, de quelle hauteur, de quelle capacité ils ont. C'est-à-dire nin kelen bɛ ka diɲɛ bɛɛ dabali ban. Non, mais c'est tellement impressionnant ce qu'il vient de faire. Mais il faut demander les militaires. Mais moi, j'ai passé toute la journée en causant avec mes amis militaires. Ça, c'est les jamais vu. C'est les jamais vu. C'est-à-dire, ça, c'est des skills, des skills dɔw de ye quoi. Adamaden, les militaires m'entendent. Mali militaire bɛ se ka nin kɛ, Burkina militaire, Niger militaire. Mais an tun t'a dɔn ko Iran bɛ se ka nin kɛ. Mais non, c'est du bravoure d'une manière inimaginable. Ka taga ka taa jufu ka bateau minɛ en otage. K'a sɔrɔ n ka cɛ japonais de bɛ k'a boli. Nka cɛ ka tila ka bɔ ka kuma ko tant que attaque bɛ ka kɛ Israël fɛ, ko nin de bɛ kɛ, ko nin bɛ kɛ. Ka bateau minɛ ka taa en otage devant Dieu, le monde, avec toutes les sécurités nécessaires au bout de 10 minutes. Les gens de Yémen, c'est ce qu'ils ont fait. On les appelle les Tutsis, les Houthis. Mais ouais, quelqu'un me dit Yémen, mais les Yémen sont supportés par Iran. Il faut ça. Il faut penser ça. Il s'appelle ça. Ni ko bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de. Ni ko bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de sa. Aw kana taa yɔrɔ jan sa. N ko Iran de bɛ kɛlɛ la. Ni ɛri yɛrɛ la, n'an ko an bɛ analyse yɛrɛ kɛ, c'est Iran est en train de faire la guerre avec les États-Unis dont je vous parle. Sans l'Iran, il n'y a pas Yémen. Sans Iran, les Houthis ne peuvent pas très, pas aller loin. Ces armées de Yémen sont supportées par l'Iran. Ils sont supportés par l'Iran. L'Iran a la technologie de venir. Donc, d'après toutes les analyses des États-Unis, et la guerre est déclarée déjà entre l'Iran et les États-Unis. Donc, c'est Yémen qui a fait l'attaque, mais c'est l'Iran qui est derrière toute cette attaque. Donc, on y est puissance. Parce qu'il y a co-créé, c'est-à-dire, c'est très sophistiqué, mais, et mon c'est-à-dire, le niveau de capacité de l'armée, c'est-à-dire, ces 10 personnes-là, la manière dont ils ont pris l'avion, c'est-à-dire, le bateau est en otage la tourne, c'est-à-dire, c'est impeccable, c'est impressionnant, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Pirate des Houthis, un bateau israélien capturé devant Dieu le monde. Allez, tourne. Non, mais c'est d'un cargo par les rebelles Houthis du Yémen, en représailles, bien sûr, à la guerre menée contre la Hamas dans la bande de Gaza. L'annonce, elle est tombée hier, mais cette vidéo, elle nous est parvenue il y a quelques minutes, quelques heures seulement. Je vous propose de la regarder, de la visionner ensemble. Parce qu'il y a une forme de réalisation et de mise en scène. Ces rebelles Houthis qui mettent le paquet, pardonnez-moi l'expression, en termes de réalisation, montage, de mise en scène. Tout d'abord, sur ce point, c'est spectaculaire. Il y a une manière de dire, attendez, regardez, regardez, on est là, mais regardez surtout de quoi on est capable. Vous nous avez oubliés, mais nous, on va se rappeler à votre mémoire et le monde va comprendre qui on est. Souvenez-vous que nous existons, regardez les moyens dont nous disposons. Est-ce que c'est surtout ça qu'il faut retenir? Moi, ce que je retiendrai, c'est qu'aujourd'hui, Au nom de la défense, soi-disant, de l'opération, parce qu'en fait, c'est en solidarité avec le Hamas. Donc ça veut dire que l'ensemble des forces qui aujourd'hui soutiennent le Hamas pensent qu'il est légitime de prendre en otage des gens qui n'ont strictement rien à voir avec l'affaire dans la région. Il n'y a pas un Israélien sur le. Et quand bien même il y aurait des Israéliens, ça veut dire qu'aujourd'hui, non, non, mais absolument, mais c'est aujourd'hui, il faut que les gens réalisent à quoi ils ont affaire. On a affaire à des groupes armés qui sont en train de prendre en otage d'abord une cause, qui est la cause palestinienne. Donc, an bɛ kuma la heure min na sisan, vraiment, tubabuw bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin guerre in, ko ça dépasse tout ce que e imagine. Ça dépasse. Parce que a b'a dɔn ko nin kuma in filɛ nin ye, on essaie de ne pas parler beaucoup là-dessus, mais c'est très spirituel, hein, parce que a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko juifs tɛ se ka gagner hali ni Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma, quoi. C'est à dire k'u tɛ se ka gagner ko in na, quoi. U tɛ se ka gagner yɛrɛ de, quoi. Ko ni juifs ko k'u bɛ nin kɛlɛ in kɛ, ko hali diɲɛ yiriw bɛ bɔ k'u kɛlɛ. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a y'i da maga a la. I ye faamuya? An bɛ kuma la heure min na, hali Joe Biden bɔra ka décret saba bɔ bi fɛnɛ, o fɛnɛ kama, o fɛnɛ se ka o fɛnɛ se ka guerre supporter. Donc l'heure est grave, hein. Aux enseignements de notre religion islamique. Les forces armées yéménites renouvellent leur avertissement à tous les navires affiliés. Elles avertissent l'ennemi israélien ou ceux qui traitent avec lui qu'il deviendra une cible légitime. Alors, à l'intérieur, Donc vraiment, l'heure est grave, hein. Vraiment, Yémen ye nin mun kɛ ni ta avec stratégie de avec l'aide d'Israël, parce que mɔgɔw bɛ fɛ ka Israël bɔ a la, Israël b'a la dɛ. Non, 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 Israël est derrière ça 100%, 300%, sans demi-mesure. Il faut même pas essayer de jouer et ça. Israël est derrière ça 100% et qui, ça dit, c'est 100%. Ils ont fait ça avec leurs mains, oui, avec, ils ont nettoyé leurs mains. On y a des mais attaqué, ce ne sont pas seulement les humains, il y avait beaucoup d'autres races dedans. Mais c'est quelque chose qui est très impressionnant et c'est à saluer, c'est-à-dire la manière dont ils ont fait l'attaque. Les forces armées C'est-à-dire, Les images sont diffusées. On peut pas, il sait qu'à, Les images c'est-à-dire, il sait qu'il fait fort une fait quoi. Et regarde comment ils sont sont venus. Diffusées par les rebelles houthis du Yémen. Elles auraient été tournées dimanche. On y voit un hélicoptère s'approcher d'un cargo en plein cœur de la mer Rouge. Au plein cœur de la Une mer. Dizaine d'hommes en tenue de camouflage, encagoulés et armés de fusils, descendent de l'appareil et progressent sur le pont supérieur du bateau. Le Galaxy Leader est un cargo qui transporte habituellement des voitures. Quelques instants plus tard, les hommes s'approchent du poste de commandement et y pénètrent. Just like that. Donc, vraiment, et, ni, kɔni, ni ne kɛra dimanche don, image dira diɲɛ ma bi de, et Yémen y'a yira k'a fɔ ko tant que tubabuw bɛ ka kɛlɛ kɛ, tant que u bɛ ka kɛlɛ kɛ et silamɛw fɛ Gaza, ko vraiment, ko nin ko in, ko Ala ma daminɛ fɔlɔ, ko ma foyi y'a la, ko ça, ce n'est que le début de commencement. Ce n'est que le début de commencement. An bolo heure min na, Joe Biden fɛnɛ bɔra ka kuma. Joe Biden ko ko ka nin guerre in, ko k'a dabila, ko ka nin guerre in dabila ka sɔrɔ ka solution de sortie di. O ma, o diyalen tɛ Iran, comment dirais, Israël président ye. Donc l'heure est très grave, parce que ni guerre ma dabila dɔrɔn, nous sommes en troisième guerre mondiale déclenchée un coup sec. L'heure est très grave. On écoute encore. Du côté israélien et du côté palestinien. D'abord, voyons de quoi avec l'actualité concernant la guerre à Gaza. Parce qu'il y a une actualité forte et on ne va pas parler. On va en dire un mot, bien sûr, bien entendu, des dernières découvertes à l'hôpital Al-Shifa. Est-ce que Israël, oui ou non, arrive à prouver que le quartier général du Hamas se trouve bien sous l'hôpital? Mais l'essentiel, l'essentiel, et on l'a beaucoup dit, c'est l'horizon politique derrière. Après la guerre, quoi? Eh bien, les États-Unis abattent leurs cartes. Joe Biden abat ses cartes et donc dévoile ce qui sera dans l'esprit des États-Unis, qui sont encore une fois le principal soutien d'Israël, mais aussi, je crois, le principal soutien financier de Gaza, si l'on regarde pays par pays. Les États-Unis abattent leurs cartes et dévoilent leur plan. Ce plan à deux États est maintenant public. Il a été donc dévoilé par Joe Biden. Que dit-il? A-t-il une chance d'être réalisé compte tenu des états d'esprit entre les, du côté israélien et du côté palestinien? D'abord, voyons de quoi il s'agit. Voici les indispensables avec Justine Fraissinet. Bonsoir Justine. Bonsoir David, bonsoir à tous. Quel est ce plan? Eh bien, Joe Biden l'expose dans un long texte publié dans le Washington Post. Principal point, il affirme solennellement et sans détour qu'une solution à deux États, deux peuples vivant côte à côte est la voie vers la paix. Et il enfonce le clou un peu plus. Le peuple palestinien mérite son propre État et un avenir sans Hamas. Mais Joe Biden va plus loin, il dévoile les grands axes qui doivent présider à cette solution. Premier axe, il ne doit plus y avoir aucun déplacement forcé des Palestiniens de Gaza, aucune réoccupation, aucun siège ou blocus et aucune réduction de territoire. Deuxième axe, réunir Gaza et la Cisjordanie au sein d'un même État. Aujourd'hui, les deux territoires sont séparés géographiquement, bien sûr, mais surtout administrativement. La bande de Gaza aux mains du Hamas, la Cisjordanie aux mains de l'autorité palestinienne. Eh bien, Joe Biden veut une seule autorité pour administrer les deux territoires, et c'est son troisième axe. Gaza et la Cisjordanie devraient être réunis sous une structure de gouvernance unique et à terme sous une autorité palestinienne revitalisée. Par cette formulation, autorité palestinienne revitalisée, le message de Biden est clair. Celui qui la dirige depuis 2005, Mahmoud Abbas, 88 ans, devra passer la main. Au passage, une nouvelle déclaration vient ternir un peu plus la crédibilité du chef du Fatah. Hier, ce communiqué que vous allez voir de l'autorité palestinienne relayait une fake news en attribuant les massacres du 7 octobre au festival de musique Nova à des hélicoptères de l'armée israélienne et non au Hamas. Tout cela est un grossier montage qui remonte à un article de Haaretz qui indiquait qu'il y avait pu y avoir des victimes collatérales dans l'intervention des hélicoptères israéliens plusieurs heures après le massacre. Est-ce que dans ces principes fondateurs, il y a aussi... Donc, il y a Joe Biden a approché, donc, parce que à cette guerre est systémée. Nul ne peut sustainer cette guerre. Donc, vraiment, il faut qu'il y ait une résolution de la guerre le plus vite possible, avant que ça soit trop tard. Donc, à l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ambola Emena, ne banana mebao, Zelensky fene fabe ka doale la. Zelensky kanto koni fermate, koni fermake, Ukraine guerre là, ko vraiment, ko troisième guerre mondiale bina wuli. En même temps, Zelensky ban, to oui, provision kai. Américain ye chile mi chi Zelensky ma. Wala sa ka guerre dabla. Zelensky teme ki ban, ka e to kuma kana me. Zelensky kanto, kale te guerre dabla mo shi. Ambe kuma la eremina, angu fene nouvelle soro. Ambola eremina fene, Amérique Pentagone, Amérique Pentagone ɲɛmɔgɔ ba, ale kumana Austin. A kumana a ye kanto Faransi ma. Ko ni Faransi t'a yɛrɛ kalama, ko Faransi ka bɔ a yɛrɛ kalama. Ko masa min Ala ye, ko minɛn bɛ Mali bolo bi. Ko minɛn bɛ Mali bolo bi. Ko hali Amérique ma minɛn dɔw sɔrɔ tellement que Russie ye minɛn di Mali ma. Ko donc ko ni Faransi bɛ ko kalama, ko ni jamana saba, n'o ye Mali ye, n'o ye Niger ye, n'o ye Burkina ye, ko Faransi k'a jigi bɔ ni jamana ninnu kan. Ko parce que k'olu tɛna Faransi dɛmɛ bi, u tɛna Faransi dɛmɛ sini. C'est-à-dire ko Mali, le Mali est parti de jamais. Ni Amérique Pentagone kumakan ye. C'est-à-dire que le Mali n'est plus un pays à s'amuser avec quand ça vient de l'armement. C'est-à-dire que le Mali est devenu puissance à respecter. Le Mali est devenu puissance à respecter. Ni Amérique et Pentagone kumakan ye. Donc yɔrɔ in na, ne bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna halisa. Halisa a ka dɔ fara an ka armement kan. Halisa ka dɔ fara armement kan. A ka dɔ fara armement kan. Amérique de ye nin reconnu. Nin tɛ Assimi ka virement ma bɔ ka nin kɛ. Nin tɛ vie Choguel ye, nin tɛ o ye, nin tɛ Fali Sago ka baro ye. Nin bɔra Amérique de ye, nin de bɛ Amérique à la une na bi. L'Amérique a reconnu puissance de l'armée malienne sans ambiguïté. Et l'Amérique a conseillé la France de ne pas s'amuser avec le Mali, que le Mali est plus armé que l'Europe peut imaginer à leur tête. Voilà. Le Mali fait partie parmi les puissances mondiales, d'après le Pentagone et les anciens secrets des États-Unis. Donc, d'après Alassane Ouattara, que c'est les anciens engins qui la Russie a donné au Mali. Non, non, non. C'est la Russie même qui est Mali. C'est le Mali qui est la Russie. Ça, c'est Pentagone qui a déclaré ça aujourd'hui. Le Pentagone kumakan ni ne fɔra ɲɛna bi Amérique kɔnɔ sans cacher que l'armée malienne est, c'est-à-dire, c'est l'armée puissante. Donc, on doit être très fier. On doit être très fier de Assimi Goïta. On doit être très fier. N'o de fɔ n ko Assimi ye armée in kɛ cogo min na, n'a ye yuruguyurugu fɛnɛ kɛlɛ kɛ ten cogo la dɔrɔn, an b'an ka minɛnw cɛ, a bɛɛ n'an na kira cɛ. Ne bɛ n ka bureau dayɛlɛ Mali la. Un coup sec. O dɔw tɛ ne bɛ n ka bureau dayɛlɛ Mali la, mais quoi, parce que anw ye Américains de ye quoi, an se ka taga jamana kɔnɔna la cogo sugu dɔ la, ka sonyali sugu dɔ kɛ jamana kɔnɔna la. Cɛ cɛ, an ka Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Ci e k'a jateminɛ, Maliyɛn den bɛ taa bin mɔgɔ kan cogo min na. Aw k'a jateminɛ, mɔgɔw bɛ taa bin mɔgɔ kan cogo min na jamana kɔnɔ. I bɛ taa bin anw dɔw kan, an bɛ problème sɔrɔ fu. An bɛ problème sɔrɔ fu. Donc tant que jamana de ma sonyali dabila jamana kɔnɔ, a ka gɛlɛn ka pour rendre le pays attractif à les gens qui bossent. N ka cɛ, dugu min na i bɛ t'i ka dugukolo san, mɔgɔ bɛ taa bin i ka dugukolo kan k'a min i la, e bɛ tila ka taa avocat ta i yɛrɛ ka dugukolo nɔfɛ ka t'o kɛlɛ kɛ. E ni Ala na kira cɛ, jamana min b'a yɛrɛ kalama, o bɛ k'o jamana kɔnɔna la. O de la, c'est très très important. An ye kɛlɛ min kɛ ta k'an ka armée puissant, an k'o kɛlɛ kelen kɛ an ka jamana basigi, yuruguyurugu ka dabila jamana kɔnɔna la. Mali problème bɛ yuruguyurugu de bolo nin ɛri la. Ni yuruguyurugu banna Mali la dɔrɔn, sécurité ko, Amérique yɛrɛ y'o ko kuma fɔ k'o ban bi. Donc là maintenant, je me profite pour vraiment essayer de parler un peu de notre président. A ye plan mun kɛ ka Afrique lafiya? Un jeune Malien a fait, a ye analyse dɔ kɛ qui est très pertinent. For more than a decade, these valiant people of West Africa has endured the worst form of inhuman and degrading humiliation, the most tragic event in the recent political history. C'est-à-dire, an ye san tan ni joli kɛ, an bilalen don ka an torturer, ka an bila condition dɔw la, condition min hadamaden yɛrɛ se k'a dɔn k'i tun bɛ se ka k'a la. Politiquement, humainement, nin bɛɛ kɛra anw na. Under the guilt silence of a so-called international community. Nin bɛɛ kɛra anw na devant le monde international, u ma foyi k'a la. Dignité dégradée, k'an ka dignité dégradée, ka an ka k'an ka mara, k'an ka mara minɛ an na, ka an ka jamana ta ka taa di Algérie ma, ko la ko agrément de l'Algérie, forcing entire nation to negotiate with a small group of army bandits soi-disant Azawad, ka jamana kuntigiw ta ka taga forcer ka t'i sigi ka fɔ kɛ ni bandi fitininw ye avec l'aide de l'Union européenne, soi-disant l'accord d'Alger. Donc an bɔra o de la. Mali ye sɛgɛn min subi, Ala dɔrɔn de b'a da a dɔn. K'a ye bi k'anw bɛ nin yɔrɔ la, on a de l'espoir grâce à nos femmes. Vraiment, de 2020, 2021, au bout de 2 ans, une année, une année et demie, 3 ans à peu près, k'an ka jamana ta k'a bila nin niveau la, vraiment, on doit être très fiers, on doit être très fiers. Ka bɔ la tuguni, Mali bɛ ka Afrique sous-région géopolitique, Mali bɛ ka décision ta. Donc vraiment, on doit être très fiers. Nous sommes extrêmement et c'est-à-dire contents à notre président, avec notre président. Donc ne bala lamɛnbagaw, o de la, c'est très très important, an ka procrastination dabila, an ka focuser futur kan. On doit se focuser sur l'avenir, parce que e ka jateminɛ Afrique kɔnɔna la sisan, n'i ko sisan k'an ka projection ye mun de ye, quel est notre Afrique, joli mɔgɔ joli bɛ se ka bɔ k'a fɔ k'an ka jamana projection fɔ d'ici 2025? Mɔgɔ t'a dɔn. Projection tɛ anw na, on n'a pas de projection. O de la, an bɛ ka sɛgɛn. On doit avoir, an ka jamana kan ka kɛ jamana de ye, jamana min bɛ projection kɛ d'ici 2025, quel d'où on va venir d'ici 2030, an bɛ kɛ mun de ye? C'est des choses qu'on doit parler et puis bɛɛ kan ka bɔ a kalama. Donc c'est très très important, an k'an focuser volet économique kan. Mais volet économique a se ka kɛ tant que bɛ jamana kɔnɔ la. On peut pas parler de volet économique tant qu'il y a corruption dans notre pays. Yɔrɔ in na, an ka Abdelkader lamɛn Mali zone kan, a ka dɔn k'a fɔ ko c'est très grave. C'est ça le changement. Yuruguyurugu kɛlɛli nin, a bɛ ka kɛ cogo min na, a bɛ ka ne nimisi wasa, parce que n'a tun danna ne ma, a kan ka teliya ka tɛmɛ nin kan. Bi bi in na, ne bɛ mɔgɔ caman dɔn, n'a y'a sɔrɔ kow tun bɛ ka kɛ a ɲɛ ma, a caman bi, u tun tɛ ye bɔlɔn kɔnɔ, u tɛ ye bɔlɔn kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ ko, et puis n'a fɔra ko ka yuruguyurugu kɛlɛ, a ma fɔ dɔrɔn ko minnu ye miliyari dun ko ka taa u ɲini. O n'a fɔra ko ka yuruguyurugu kɛlɛ, k'a daminɛ caissier, caissière minnu ye 500 000, 1 million ninnu ta, a bɛɛ de ko don, a bɛɛ de ko don. Kuma tɛ faama minnu ye 10 millions, 100 millions, 1 milliard autre la. Non, donc olu minnu sera miliyari ma, u kan k'u jɔ k'u faga de. Il faut les fusiller. N t'a fɔ sariya kana changer dɛ, mais tant que, c'est ça le changement de mentalité, c'est-à-dire que Malien depuis 91, u ye Maliyɛnw hakili yɛlɛma ka danbe ni fɛn bɛɛ bɔ an na, jusqu'à ce que Maliyɛn bɛ sɔn ko bɛɛ ma. E kelen ka maa miliyɔn ni yɔrɔ dun, o bɛ taa o bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn? Yuruguyurugu kɛlɛni, a tɛ ka kɛ, a bɛ ka kɛ cogo min, o ye fɔlɔ ye. A tɛ ka taa vitesse la a kan ka taa vitesse min na, o ye filanan ye. Mais en plus de cela, Maliyɛnw min dalen don yuruguyurugu kɛlɛli nin kan ka se niveau min na, je pense que o ma faamuya hali bi. N'o tun faamuyara, fɛn tun bɛ kɛ yuruguyurugu kɛlɛli nin na ka tɛmɛ Kidali ta kan. San'an ka se Kidali, O tun b'a sɔrɔ Kidali yɛrɛ mɔgɔ ninnu caman tun minɛnen don. N ko valise de bɛ fa ka d'u ma wari la, olu bɛ k'u justifier cogo di? Jɔn de b'a d'u ma? Mɔgɔ minnu tun bɛ ka wari d'u ma, o mɔgɔ kelenw bɛ Bamakɔ bi, u bɛ lɛn kan na. N'a fɔra ko CNT kɔnɔ mɔgɔ ka minɛ ka taa bila kaso la. Bon, ne ye nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ. O de la ne bɛ k'a fɔ n ko hadamaden filɛ nin ye, n ko tiɲɛ fɔ ye baara dɔ de ye quoi. I t'i miiri n'i bɛ tiɲɛ fɔ quoi. C'est-à-dire, l'américain ko if you tell the truth all time, you don't have to think about what you say yesterday. C'est-à-dire, mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ quoi, i t'i miiri i ye kuma min fɔ kunun quoi. Ni ne bɛ ka se ka nin de fɔ président ɲɛna a mɛnna, n bɛ to k'a fɔ n ka baro la, n ko maliyɛnw bɛ ɲina quoi. Parce que i b'a dɔn, malheureusement, Ala y'an da, a m'an ka hakilinataw kɛ kelen ye. Anw ɲina ka an ɲina ka di trop. C'est l'Africain même de général. On aime procrastiner, an b'o sɛgɛn de la. Tous les intellectuels sont d'accord avec ça. C'est-à-dire, i b'a dɔn an ka problème mun ye? We don't seize the moment. O de ye farafin ka problème ye quoi. C'est-à-dire, le noir ne capture pas le moment. N'i y'a fɔ aw ɲɛna, n ko an ka jamana empire, n bɛ kuma in fɔ pour que maliyɛn den bɛɛ ka kumakan lamɛn quoi. Parce que i b'a dɔn, kuma ye fɛn dɔ de ye quoi. Ale bɛ to yen de quoi. I bɛ taa, i kumakan bɛ to yen quoi, hali ni i sara san 900. C'est-à-dire, n bɛ fɛ maliyɛnw k'a dɔn quoi, ko anw ye jamana, an ye mɔgɔbaw de ye quoi. Ne bɛ fɛ africains k'a dɔn quoi, ko Ala ye africain dan mɔgɔbaya de kama quoi. C'est-à-dire, anw ka dugu Afrique ka fanga bɔra a bolo fɛn kelen pe de la. L'Africain ne saisit pas le moment. C'est-à-dire, on n'anticipe pas le moment. C'est-à-dire, on ne réagit pas au moment dont il faut agir. An ka jamana cicogo bɛ filɛ nin ye. C'est pour cela l'empire du Mali n'a pas pu régner après combien d'années. An tɛ moment saisi. Nin ye tiɲɛ de ye. A bɛ nin ta, a b'a sɛbɛn, a bɛ taa waso la diɲɛ fan bɛɛ. Ne de y'a fɔ. Et tant qu'on n'apprend pas avec l'histoire, autant beau qu'on veut sauter, le temps ne ment à personne. On peut pas détourner, c'est-à-dire la réalité. C'est-à-dire le temps, c'est le numéro. Numéro tɛ nkalon tigɛ. N'i ko ko 1 plus 1, o ye 2 de ye. Hali n'i taara yoma kiyama. I ye faamuya? Il faut que an ka moment saisi. On doit sortir dans ce. Il faut pas que a ka k'an kɔnɔ ko anw yɛrɛ de ye temps ye. Nous sommes pas le temps. C'est-à-dire mun kan ka kɛ tuma min na, o ka kɛ quoi. On doit saisir le moment. Maliens, ne bɛna histoire dɔ fɔ aw ɲɛna. Les gens qui aiment lire là. Quand on voit l'histoire de l'Inde, Hindou minnu filɛ nin ye, les Indes, Hindou, Hindou minnu filɛ diɲɛ kɔnɔ, n'u bɛ ka diɲɛ mara bi intellectuellement. Soyez très clair, c'est les hindous qui contrôlent le monde intellectuellement. Mais hindou ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ cogo jumɛn? Mohamed Gandhi, qu'est-ce que Gandhi a dit aux Anglais? Il dit qu'on ne veut plus de vous. Nous, les Indes, là, on va s'assumer. Voilà comment l'Inde a mɔgɔ bɛ ka kuma ne tɛ ni k'an yɛrɛ faga, n bɛ ka kuma n dɔgɔninw fɛ, ne tɛ ni k'an yɛrɛ faga. U b'u a b'u kɔnɔ ko n bɛ kulonkɛ de la yan. Tant qu'on ne cesse pas le moment, Dieu ne va pas nous libérer. Mɔgɔ tɛ k'an libérer, hein, c'est Dieu qui va nous libérer. Et Dieu libre les gens qui saisissent le moment. Et je vous donne l'exemple. Et Assimi, Assimi, Assimi. Mais il a saisi un moment. C'était un moment que les Maliens ont décidé qu'ils veulent le changement. C'est là il est venu. Il regarde, tu l'as trop fort. C'est saisir le moment. Les Maliens veulent du yuruguyurugu ka b'u ka jamana kɔnɔ la. Maliens tɛ fɛ. C'est les Assimi tɛ o. C'est les Maliens qui ont décidé qu'ils ne veulent pas de voleurs dans leur pays. C'est pas Assimi. Ça, c'est les Maliens. Mais Assimi de bɛ ɲɛmɔgɔ la, il doit exécuter ça. Ne t'a dɔn, ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka i kali cogo jumɛn ka serment signer ko la devant Dieu et le monde, bɛɛ ɲɛna k'i bɛna nin kɛlɛ de kɛ. An bɛ ne bɛ ne ne jate bɛ ɲini k'an yɛrɛ faga, n bɛ nin kuma in na. A bɛ laban ta ma, n y'a fɔ aw ɲɛna. Jamana tɛ se ka jɔ sonyɛli kan. Jamana tɛ se ka jɔ sonyɛli kan. Mɔgɔ mɔgɔba ma den wolo fɔlɔ mun sera k'a kɛ. Mais regarde l'Argentine, ils ont le même problème. Argentine filɛ nin ye bi ka président kura ta. Pourquoi? Parce que sonyɛli b'u ka jamana kɔnɔna la. Président ko k'a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ baara dɔ filɛ nin ye Argentine, k'a b'a bɛɛ ci. Voilà l'Argentine en faillite à cause de corruption. Jamana tɛ se ka jɔ sonyɛli kan. Jamana tɛ se ka jɔ sonyɛli kan. C'est impossible. Donc, il faut saisir le moment. Malien denw de ko ko président k'u b'a fɛ a ka yuruguyurugu tigɛ ka bɔ jamana kɔnɔ la. N bɛ to ka malien fɔriden dɔw kumakan lamɛn ko ee cɛ, fɛn min kɛra a mɛnna, ee cɛ, n'a kɛra a mɛnna, donc a tɛ jamana feere an k'an yɛrɛ sɔrɔ. Komi a kɛra a mɛnna, a tɛna se ka ban, a b'a k'aw ba kosɔn. Komi dusukolo tɛ dɔw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ, an bɛ jamana feere dɔrɔn n'a komi a kɛra, a mɛnna, n'a banna, an bɛ segin ka na. On a un pays qui est de millénaires, qui a été fondé et devenu des empires sans des vols. On a un pays qui a été fondé il y a des millénaires, qui a régné sans des vols. Notre royauté était basée sur trois principes: notre dignité, notre intégrité et notre danbe et notre savoir. C'est ce qui a rendu le Mali riche. C'est ce qui a rendu le Mali puissant. C'est ce qui a fait que le Mali a régné. C'est ce qui a fait que le Mali a découvert. Le Mali n'a pas découvert le monde en volant. Jamana ma kɛ, Mali ma kɛ jamana ba ye sɔli kan. Mali ma kɛ jamana ba ye danbetanya la. Quiconque ne peut pas battre vol dans son pays, c'est un pays qui n'a pas de dignité. O ye tiɲɛ de ye. O fɔli malo, an man ka minɛ o. Ni mɔgɔ jamana min basé bɛ sɔli kan, est ce que danbe b'o jamana la? Mɔgɔ bɛ, est ce que mɔgɔ bɛ se ka fɛn kolon kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tali kan? Mali yɛrɛ tɛ, sɔli yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ tuguni, binkanni de bɛ Mali kɔnɔ. Il y a plus de vol au Mali. Et puis bin de bɛ k'i kan, mun b'i bolo k'a miiri la. C'est la réalité de notre pays. O de la, c'est très très important. N y'a fɔ ɲɛna, n ko Kidali yɛrɛ ye sonyali résultat de. Mais i b'a dɔn, komi mɔgɔ dɔw bolo dɔn ni marifa ma ci ko min na, o tɛ ko sɛbɛ ye, parce que i b'a dɔn, sɛbɛ la, bɛɛ tɛ kuma kelen fɔ. Donc ni marifa ma ci, o tɛ sɛbɛla ko ye. Ni marifa tɛ ko min na, o kuma man ka fɔ fɔlɔ. Non, non, un chef de guerre yɛrɛ b'a f'i ɲɛna fɔlɔ ko marifa ci dɔrɔn tɛ kɛlɛ ye. Mɔgɔ min bɛ kɛlɛ dɔn, o fɔlɔ de b'o f'i ɲɛna. Donc c'est très très important, an ka yuruguyurugu ko in, an k'a ta ni sɛbɛ ye. Ça ne peut pas être quelque chose qu'on va s'amuser autour, parce que n'a ma kɛ, an solila, mais a ma se. Ala kana an ka kɛlɛ ko ye. Donc ne bala lamɛnbagaw, ni ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma sur carte kɔnɔna la. Vraiment, Abdelkader, aw kɔni b'a dɔn, a y'i da maga koko la Mali kɔnɔ, a bɛɛ kɛra. C'est un monsieur, il est consistant. Ale fɔlɔ de y'a fɔ Karim ɲɛna ko i fa bɛ ka jamana ci, k'i ni fa bɛ ka jamana feere. A b'o fɔ don min na, mɔgɔw tun t'a dɔn k'u bɛ bɔ k'a fɔ ko a ba IBK. Ale kelen bɛ k'a fɔ fɛnɛ, a bɛ ka kuma n'a ka conviction ye. Ne dante ye nin kɛlɛ kɛ, ne ye nin fɔ aw ɲɛna, n y'a fɔ aw ɲɛna, k'a fɔ aw ɲɛna, k'a fɔ aw ɲɛna. A y'i kanto ma sur carte kɔnɔ ko n ka n jɔ fɔlɔ. Maliyɛnw, ne bɛna kuma dɔ fɔ aw ye. Kan tɛ mɔgɔ si fa ta ye, kan tɛ mɔgɔ si ba ta ye. Le temps n'appartient pas à un être humain. Aussi beau que tu aimes Assimi Goïta, le temps n'appartient pas à Assimi. Aussi beau que tu aimes les cinq colonels, le temps ne les appartient pas. Aussi beau que tu aimes le Mali, le temps n'appartient pas au Mali. Le temps appartient au bon Dieu. Les hommes qui ont construit leur continent, les hommes qui ont construit leur pays, les hommes qui ont construit leur histoire, c'est les gens qui ont saisi le moment. Quelle est la définition de saisir le moment? C'est le moment donc que le monde veut, ce que la population demande. C'est tout. Diɲɛ bɛɛ jɔra ten. Donc n'aw nana yan k'aw bɛna moriya dɔ kɛ yan, k'aw bɛna nkalonmayira kɛ yan, vous êtes en train de vous faire mentir. Foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ ka nkalon tigɛ i yɛrɛ ye. O de ye fatuya yɛrɛ taamasere fɔlɔ ye. Ka nkalon, mɔgɔninfin, foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan ka nkalon tigɛ i yɛrɛ ye. A bɛ fɔ o ma en anglais ko indéniable. E b'a dɔn, ne b'a dɔn, sɔnni min bɛ Mali la nin cogo la, Mali se ka jɔ kan. Maliyɛn den b'o dɔn, bɛɛ, Mali bɛɛ b'o dɔn. Donc pourquoi on veut se bluffer? E b'a dɔn, ne b'a dɔn, tant que baga bɛ ka kɛ mɔgɔw ma, mɔgɔw bɛ kɛ jamana kɛlɛ kɛ k'u minɛ k'u bila ka kaso la, jamana se ka développer. Pourquoi on veut se faire bluffer? Donc on doit cesser de se faire bluffer. Aw b'a dɔn, ne b'a dɔn, an bɛ ka taa cogo min na ka yuruguyurugu kɛlɛ la, aw b'a dɔn ko jamana se ka jɔ a kan. Bɛɛ b'o dɔn, tout le monde le sait. Autant beau que tu ne veux pas verser notre changement, autant beau que tu aimes le président comme moi, malgré tout ce que tu veux dire, aw bɛɛ kɔni b'a dɔn ko jamana se ka jɔ nin kan. Tout le monde le sait. Donc pour qu'il b'a dɔn k'a fɔ ko jamana se ka jɔ fɛn min kan, i bɛ tila k'i ma k'o kan. O de la, ne bɛ to k'a fɔ n ko mɔgɔ minnu tɛ tiɲɛ fɔ président ɲɛna, c'est le pur ennemi du président. Il faut que an ka jamana jɔli ko ta ni sɛbɛ ye. Kidali minɛla, alhamdulilayi, mais jamana kɔnɔ, jamana den se ka na jamana kɔnɔna la k'u bɛna investissement sugu dɔ kɛ, ni bin bɛ k'i kan, sɔli yɛrɛ, Mali yɛrɛ ko banna sɔli la, bin de bɛ k'i kan. E dugu min na, i ka dugukolo bɛ taa minɛ i la diyagoya, e ni Ala kira cɛ, Ala bɛ se k'o jamana dɛmɛ? Dugu min na kaburudon bɛ feere, e ni fa ni ba ka sun seli cɛ, Ala b'o jamana dɛmɛ? Dugu min na misiri bɛ feere, e ni Ala kira cɛ, Ala b'o jamana dɛmɛ? Donc ça, c'est la réalité, ça, c'est la réalité. Ok, Mali walijuw bɛ jamana kɔnɔ. O tuma Mali walijuw bɛ walijuya kɛ nkalon kan. Ne bɛ waliju ye, n ko walijuya yɛrɛ kɔrɔ de ko mɔgɔ kilennen. N ko walijuya kɔrɔ de ko mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ ta ma. N ko de walijuya ye, walijuya tɛ kuranna durusi ye dɛ. Waliju kɔrɔ, mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ ma, mɔgɔ min tɛ bin mɔgɔ ta kan. Waliju kɔrɔ, ko n'a ye Ala deli, a b'a jaabi. Walijuya kɔrɔ o de ye. Walijuya kɔrɔ de, mɔgɔ min mana a bolo kɔrɔta Ala ye, a b'a jaabi. O de ye walijuya. Walijuya tɛ ko i ye kuranɛ durusi, ko wurudi dɔ b'i bolo dɛ, o tɛ walijuya ye dɛ. Que cela soit très clair. Waluj, arabukan de don. Mɔgɔ kilennen, mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ ma, mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ɲɛ siranɲɛbaga, n'o ye Ala deli, a b'a jaabi. Jamana min kɔnɔ u bɛ taa kaburudenw feere ni e cɛ, a sabali, a kana bila kuma la bi dɛ. Il faut qu'an ka segin an danbe ma. An segin danbe ma, o ye yuruguyurugu kɛlɛ ye. C'est très très important. Donc vraiment, je crois que président kan nin kuma in na, mais bɛɛ da tɛ se ka bɛn kuma kelen ma quoi. Tout le monde ne peut pas parler de la même chose en même temps. Donc c'est très très important, an ka segin an danbe ma. Ne tun bɛ bolo ka d'aw ma sur kati kɔnɔna la. Into next time.